I mana surunya nin dugu, i bɛ kuluba in ye. N'i y'o ye, i b'o ci kinin fɛ, i bɛ taa dɔɔni numan fɛ, i bɛ taa bɔ dugu in kan, i bɛna bɔ kulu in kan, i bɛ sira minɛ. I bɛ min f'i ye numan fɛ, i bɛ sira minɛ o fɛ, i bɛna bɔ dugu dalen kan. A dabɔ taamasiyɛn de kama ka dugukolo kisi, k'an kisi dugukolo kan n'a ye, ka tila ka taamasiyɛn d'an ma n'a ye. Allahu akbar. Yala maa min masa min bɛ se ka fɛn da, o ni maa ka kan wa min se ka foyi da? Yala aw maa kafiriw se ka waajuli minɛ ni ka limaniya? Wa in ta'uddu, aw adamadenw, n'a ko k'a bɛ jateli kɛ ni masala Ala ye nɛɛma min d'a ma, n'a ko k'a b'a dan, la tuhsuha, a t'a dan dɔn. K'a dɔn Alahu taala laghafurun, Ala ye yafa masa ye, hinɛ masa dɔw la. Ala ya'lamu ma, Ala bɛ fɛn kalama, a bɛ fɛn min gundo, a b'a dɔn, a bɛ fɛn dɔn tu'linuna, a bɛ fɛn min bange. Jo minnu n'a bɛ k'olu wele n'a ma kɛ ni Alahu taala ye, la yakhluquna shay'an, olu tɛ se ka foyi nin da. Jow yɛrɛ de don, yukhlaquna, maaw b'u dɛsɛ k'u bila. Jow ye su ye, ɲɛnamaw tana don. Jow t'a dɔn ayyana, wagati min yub'athuna, n'u bɛna olu kɔnɔ. Aw ma min ni bato kan, o ye ma ye, ma min ye masa kelen pe ye. Maa minnu n'olu tɛ limaniya ni lahara don ye, olu dusukun mun kɛra cogo kɛra nangarilibaga ye Ala ka kelebancɛ la. Wa olu o kɛra yɛrɛkuncɛ bonyabaga ye, o ma sɔn ka limaniya ni Ala ye. Naamu, tiɲɛ don. Anallah, k'a dɔn Alahu taala Ala bɛ fɛn dɔn, o bɛ fɛn min gundo, a bɛ fɛn dɔn, o bɛ fɛn min bange. I k'a dɔn koɲɛ la yuhibbul mustakbir, yɛrɛkuncɛ bonyanaw, Ala t'olu kanu dɛ. Tuma min n'u ko yɛrɛkuncɛ bonyanabagaw ma, fɛn kelen pe jumɛn don anzala rabbukum, n'aw ma y'o jigin Muhamadu kan? Kafiriw b'a fɔ asatirul awwalina, ko fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka suran ziiri dakanw don. O ye nin kɛ mun kosɔn? U ka donni kɛ u ka kafiri kafiri jurumu donni girin na, a dafalen, foyi ma bɔ a la. Alikiyama don ani maaw ka jurumu dɔn u bɛ don donni la, yudilluna, o bɛ kɛ sababu ye ka maa minnu lafili, u b'o ɲɔgɔn jurumu donni n'a ma kɛ ni dɔnniya ye. Naamu, tiɲɛ don. Sa a ma fɛn cɛ juguyara ni kafiriw bɛ nin donni min ta nin ye. N b'a di maaw ye dabalijugu siri maa minnu kɔnna makankaw ye, n'o ye Namurudu ye. Ala nana bunyanahu, jɔlifɛn ma kabini sufaseman yɔrɔ la sahibu. Ala nana bili bin ale so kɔnɔ mɔgɔw kan, bili bin'u kan k'u ta ka bili t'u sanɔ. Lazaba nan'u ma min hayisu, kabini kabu ni yɔrɔ cɛ, o yɛrɛ t'a dɔn ko lazaba bɛ yɔrɔ min. Tuma o tɛmɛnen kɔ, alikiyama don, Ala bɛna olu lamalo. Ala bɛna f'u ye: ne jɛɲɔgɔn bolo bɛ min, bolo minnu n'aw kun kɛra tushaquna, n'a bɛ minnu sɔrɔ ɲɔgɔn bolo minnu kɔɲɔya. N'o kɛra, maaw b'a fɔ o ye dɔɔnin di maa minnu ma, n'o ye nabiɲumanw ni muminu ye, olu b'a fɔ ko malo kɔni bi don in na ani lazaba alal kafirina, malo ni lazaba kafiriw de kan. Kafiriw ye maaw ye, malika bɛna maa minnu ni minɛ hala kawni kɛlen k'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ni kafiriya ye. Ni malikaw nana ni minɛ na, olu bɛ silamɛya, o b'o fili, o b'a fɔ silamɛya saya tuma, u b'a fɔ malikaw ma kunna, ko anw kun ma kɛ n'amalu, n'an bɛ baara kɛ juguman kelen na. Malika b'a fɔ ko naamu, tiɲɛ a ye juguman baara. K'a dɔn Alahu taala alimu, Ala ye dɔnni masa ye ni fɛn ye aw kɛra ta'maluna, bɛ fɛn min baara. Tadkhulu, aw ka don abwaba jahannama, jahannama daw fɛ, hala kawna aw dumuni don jahannama kɔnɔ. Falabisa masiwal mutakabbirina, yɛrɛkuncɛ bonyabagaw sigiyɔrɔ cɛ juguyara ni jahannama kɛra maa minnu sigiyɔrɔ ye. U b'a fɔ maaw ma, maa minnu siranna Ala ye, n'u ma sɔn ka filankafoya baara kɛ, u b'olu ɲininka ko fɛn kelen bɛ jumɛn don n'aw ma y'o jigin? Minnu b'a fɔ khayra, aw ma ye hɛrɛ jigin. Jeni a y'a tɔgɔ fɔ kɛ baba mu baba Jara k'aw ka sabali bugu k'u bɛ ɲini an ka taa ɲuman bɛ maaw ye, maa minnu mana ɲuman kɛ. Nin diɲɛ in kɔnɔ yan lahara don n'o ye alijinɛ ye o de hɛrɛlen bɛ ɛɛ ala ɲɛsiranbaw ka so nɛɛma na ni maa min ye alijinɛ sɔrɔ i ka don yɔrɔ ye ala ma a dira n'aw ma ni ma ala ɲɛsiranbaw ka so dɔ de sigi ka alijinɛ foro ye ala ɲɛsiranbagaw bɛ don a so in kɔnɔ kɔfɔlɔnw bɛ boli min tahtiha alijinɛ so minnu jukɔrɔ lahum ma fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ye alijinɛ kɔnɔ yasha'una fɛn min ka di u ni ye yajzi Allahu al-muttaqina ala bɛ ala ɲɛsiran jɔn bɛɛ sara kadhalika nin cogo in de la nka n ma ala ɲɛsiran jɔn dɔw de maaw ye malika bɛna maa minnu ni minɛ tayyibin a y'a sɔrɔ u saniyalen bɛ ka bɔ kafiriya la malika b'a f'u ma ni minɛ tuma kisi bɛ alaykum aw ma aw ka don alijinɛ kɔnɔ ni fɛn sababu ye aw kɛra ta'maluna bɛ fɛn min baara hal yanzuruna ma kafiru yɛrɛ bɛ ka mun makɔnɔ ko malikaw ka n'u ma ni minɛni ye walima ka yamarukan n'o ye lazaba ye o ka n'u ma maaw ko fa'ala alladhina maaw ye baara kɛ maa minnu kɔnna makan kafiru ɲɛ olu ye baara kɛ nin cogo in de la ala m'u tɔɲɔ dɛ walakin nka sa olu yɛrɛ de kɛra u bɛ tɔɲɔni kɛ anfusahum yɛrɛ kun na sayyi'atu ma fɛn na juguman y'u sɔrɔ u ye fɛn min baara fɛn jiginna n'u ye o kɛra yastahzi'una bɛ yɛlɛbɔnna kɛ ni fɛn min ye a y'u sɔrɔ maaw ko maa minnu ye filankafoya kɛ maa kafiru ko ko n'a kun ye ala ja min shay'in k'an kun tɛna foyi bato n'a ma kɛ ni ale Alahu taala ye anw tigitigi an faw yɛrɛ kun tɛna foyi bato an kun tɛna haramuyali kɛ n'a ma kɛ ni ala ale ala ye min shay'in foyi den kelen na maaw ye baara kɛ min qabli maa minnu kɔnna makan kafiru ɲɛ nin cogo in de la ko olu ka kafiriya baara ko ala jɛnnen bɛ n'a ye ne bɛ ɲininka fa hali ala rusuli yala mun bɛ kiraw kan ko n'a kɛra ciya laseli ye min bangenen bɛ rasulan wallahi anw masa ye kira ci manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ni kira in nana kira b'a f'u ma aw ka ala kelen pe bato a k'a yɔrɔ janya a taaguta jow la maa sɔrɔla kiraw nɔfɛmɔgɔw la ala y'olu kana olu limaniyara u tor'u ka limaniya kan maa sɔrɔl'u la haqqati dalalatu filibagantɔya wajibiyara o tigilamaa ko ma sɔn ka limaniya aw man kafiriw ka taama dugukolo kan a ka filɛli kɛ cogo min kana aqibatul mukazzibina nkalontigɛbagaw ka ko laban kɛra min ye ya muhammadu ni ɲɛ ɲagali ciyara ala hudahum ka da makankaw karan kan ka sɔrɔ ala dun y'u lafili tɛ se dɛ i k'a dɔn alahu taala la yuhuda man u tɛ se ka maa kana n'ala ye maa min lafili maa tɛ se k'o kana a ma wuli dɛmɛbaga la o tigilamaw ye makan kafiriw y'u kali ni ala ye u ka kali dan bɛɛ lajɛlen na ko cogo di la yab'athu Allahu man ko ala tɛ maa si kunu n'i sara kaban k'i tɛ kunu fiyewu naamu tiɲɛ don ala b'o kunu o ye layidu ye ale ye ala ka a ka layidu min ye tiɲɛ ye nka makan kafiri sɔ caman bɛ yen o t'a dɔn k'o layidu ye tiɲɛ ye ala kan liyubayyina alladhi ala bɛ maaw kunu min kosɔn a ka fɛn walawala maaw ye o ye ɲɔgɔn sɔsɔ fi fɛn min na kabini diinɛ koɲɛ la ala bɛ maaw lakunu min kosɔn a ka maaw dɔn kafaru maa minnu ka waliya'lama alladhina ala bɛ maaw kunu min kosɔn maaw k'a dɔn maa minnu kɛra kafiri ye k'a fɔ olu kanu olu kɛra kadibina nkalontigɛbagaw ye innama anw ka kɔrɔfɔ fɛn min ma tuma min aradina n'an ye fɛn min kɛli laɲini an naqula an b'a fɔ fɛn in ma ko kɛ a bɛ k'o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na maa minnu n'u y'u faso bila ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ o y'u faso bila fɛn tɛmɛnen kɔ kafiriw kɛlen ko k'u tɔɲɔ walayi anw masa bɛna o faso bilala ninnu lasegin diɲɛ kɔnɔ yan hasanatan du ɲuman kɔnɔ n'o ye madina ye lahara baraji O ka bon ka tɛmɛ diɲɛ ta kan law kanu n'olu kɛra n'u kun b'o de dɔn kun n'u faso sigili minɛ ka ala ka diinɛ baara to yen nin ye a ye misali di ni madinɛ taabagaw dɔrɔn de ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i faso bila ko silamɛya tɛ yen ka silamɛ yɔrɔ dɔ ɲini k'i bɛ taa sigi yen n'i ye sigili daminɛ ala bɛ bɛn ni hɛrɛ ye fɔlɔ ni maa min hinɛna ka dugukolo min d'i ma n'i y'a ci kɛ a b'a ci kɛ fɛn ɲɛ i bolo a bɛna denw d'i ma i bɛ den minnu sɔrɔ o la misali la ni maa min wulila sisan ka bɔ bɛlɛdugu kɔnɔna la e nana taa sigi Tuba n'i sigira Tuba i bɛ muso furu ye den minnu bɛ wolo i den bɛ kalan kosɛbɛ i b'i denw dege kalan olu ni kalan min bɛ wuli e fa jɛra dɔɔnin min na olu bɛ n'o sɔrɔ o tuma k'a ka du bɔra fili la hɛrɛ bɛ commencer ka na n'i denw ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn a banna mɔgɔw b'u sɔrɔ yen diyagoya k'u ka moriya k'u ye o moriden jeli jeli bɛ Tuba bɛ ni u bɛ taa mobili di sigilen ma ala deli ɲɛ e bɛ girin na Bamakɔ bɔlɔn fɛ e ye mobili sɔrɔ e ye moto sɔrɔ wa Allahu akbar i k'a dɔn maa minnu sabalila kafiriw ka tɔɔrɔ kan u y'u faso bila maa minnu b'u wakali sɛmɛ ala rabbihim u ma ka ala bɛna olu garisɛgɛ kabini yɔrɔ la yɛrɛ miiri tɛ yɔrɔ min na anw masa ma cili kɛ ka ko ye Muhamadu ɲɛ illa rijalan f'an ye cɛw de ci u bɛ wayi kɛ ilayhim ka taa cɛ ninnu ma malikɛw tɛ dɛ ahla zikiri n bɛ ka kuma fɔ aw min ye a ye dɔnnibagaw ɲininka n'aw kɛra n'aw t'a dɔn a y'o ɲininka u b'a fɔ aw ye an ye cɛ ninnu ci ni dalilu jɛlenw ye an y'u ci ni gafew ye anw masa ye kuranɛ jigin ka se Muhamadu ma n ko ka walawalali kɛ linnasi maaw ye i ka fɛn walawalaw ye fɛn min jiginna ilayhim ka t'u ma a dɔra mɔgɔw ye tafakkaruna na se k'i miiri n'o ye k'a fɔ jaa ala kɛra ka bɔ ala bolo yala maaw hakili sigira wa makaru sayyi'ati maa minnu ye dabali jugu siri ala kira la o hakili sigira wa larda k'a fɔ ala tɛna dugukolo fara n'olu ye komi a ye min ɲɔgɔn kɛ Karuna la aw yatiyahumul azab walima o hakili sigira ko lazaba tɛna u ma ka b'u ni fan cɛ la yashuruna tɛ yɔrɔ min dɔn walima o hakili sigira k'a fɔ ala tɛna se k'u minɛ k'u t'u ka yɛlɛma yɛlɛma yɔrɔ la taama yɔrɔw la o mana kɛ cogo o cogo olu ma kɛ bi mu'jizina n'u bɛ se ka taa ka ala dan walima u hakili sigira ko ala tɛ se k'u minɛ nagasili kan ni bilara ala kira kɔ dɔrɔn a ye bana de dun i la fura tɛ dɔn min na don o don dɔ bɛ bɔ i la don o don dɔ bɛ bɔ i la don o don dɔ bɛ bɔ i la sani k'a dɔn k'a fɔ aa i mana bana in ɲɛnɛ sɔrɔ n bilalen min kɛ ala kira la i dɔn ka tuubi n'i tuubira dɔrɔn a banna i ka santé bɛ rétablir a nɔrɔ Allahu akbar i k'a dɔn aw ma ayiwa silamɛ cɛman n'a musomanw an sera sujudu filanan ma bi an y'a fɔ aw ye n ko n'ala sɔnna ma n k'an bɛ sujudu fila kɛ bi an sera filanan ma i k'a dɔn aw ma ala ye hinɛ gɛlɛn masa ye aw la a bɛ hinɛ aw la ka tɛmɛ aw faw n'aw baw kan yala man kafiriw ma se ka filɛli kɛ wa ka taa fɛn ma ala ye fɛn min da kabini fɛn ni na fɛn o fɛn ni suma b'i la komi yiri ni kulu o fɛn ni suma bɛ yɛlɛma yɛlɛma ka bɔ kiniyan fan fɛ ani ka bɔ numayan fan fɛ sujudukɛbaga ye Alahu taala ye a y'a sɔrɔ danfɛn ninnu o kɛra majiginbagaw ye ala ye sujudu ma fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sujudu bɛ ala ye fɛn min bɛ sankolo wolonwula la fɛn bɛ sujudu bɛ ala ye fɛn min bɛ dugumakolo wolonwula la kabini bagan na nin bɛ sujudu bɛ Alahu taala ye malikaw a y'olu kɛrɛkɛrɛ k'o tɔgɔ fɔ ye olu bɛ sujudu bɛ ala ye malikaw olu t'u yɛrɛ kuncɛ bonya ka bɔ ala batoli ma malikaw bɛ siran rabbahum o ma ɲɛ maa min ka masaya b'u sanu malikaw bɛ fɛn wale yumaruna b'u yamaru ni min ye Allahu akbar ilahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa laka nasta'in وتقبلها منا كما تقبلتها منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة اللهم اقض حوائجنا وحوائجنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين الله أكبر. San wɛrɛ bi ɲɔgɔn don Ala k'o yira an na. An ye sujudi kelen min kɛ nin ye Ala m'o kɛra an kisilan ye. Ala kɛra hɔrɔma kosɔn. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Wa qala Allah Allah ta'ala ko zu ilahayni aw kana Ala fila minɛ k'a kɛ fila ye. Innama Ala kɔni ilahun Ala ye kelen ye kelen pe. Ni Ala kelen pe don farhabun aw ka siran ni ɲɛ. Fɛn bɛɛ ye Ala ta ye. Fɛn bɛ sankolo 7 la. Fɛn bɛ dugumakolo 7 la Ala ta don. Diinɛ ye Ala ta ye. Waasiban halakaw ni dumuni na. Yala aw bɛ siran wa ghayra Allah Allahu ta'ala tana ɲɛ. Wa ma fɛn min bikum n'o bɛ aw la min ni'matin kabi nɛɛma la. I k'a dɔn a bɛɛ bɔra Allahu ta'ala de yɔrɔ. Cɛ bolokɔniden 10 kɛnɛman don. A si t'i dimi i lafiyalen bɛ. Nin ye Ala ka nɛɛma ye. I ɲin tɛ k'i dimi i b'o nɛɛma kɔnɔ. O wulila Ala de la. Duloki ɲuman b'i kan na fɔ mɔgɔ ko cɛ i ka dinbagi bɔra min? O bɔra Ala de la. I bɛ dumuni o dumuni kɛ a bɛ yɛlɛma i farikolo kan cogo dɔ a la. O bɔra Ala de la. Allahu akbar. O tɛmɛnen kɔ ida tumana min ni tɔɔrɔ nana aw sɔrɔli ɲɔgɔn ya aw b'a dama kasi ilayi ka taa Allahu ta'ala kelen pe de ma. O tɛmɛnen kɔ tuma min n'a nana tɔɔrɔ in wuli ka bɔ aw da la i ye jamakulu sɔrɔ minkum aw la yushrikun olu bɛ filankafoya kɛ n'o ma ye mun bɛ o kɛ kafiriya ni fɛn ye anw masa ye fɛn min d'u ma kabini nɛɛma la aw k'aw yɛrɛ daamu a ka jobato kan fasawfa wajibi do ta'lam jobato in kɔ mana kɛ min ye a bɛna dɔn. O ye jaaluna nasiban kafiru ye nin yɔrɔ kɛ fɛn ye olu yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn n'o ye jow ye a tɛ se ka maa nafa se ka maa tɔɔrɔ. O ye nin yɔrɔ kɛ jo ye o la kabini fɛn na anw masa y'u garisɛgɛ ɲɔ min ni bagan minnu na. Wallahi n kalila ni Ala ye latusaluna o bɛna aw kafiru ɲininka ka bɔ fɛn ma aw kɛra taftaruna bɛ nkalon min tigɛ ka da Ala la. Kafiru ye denmusow kɛ lillahi Ala fɛ. Ala saniyalen bɛ fɛn b'olu yɛrɛ fɛ yashtahuna min ka d'u ni ye denkɛ ka d'olu ye n'u ye denkɛ sɔrɔ u bɛ nisɔndiya. Tuma min o sira n'u y'a kafiri masakɛ y'i sɔ kelen nisɔndiya k'a muso jiginna denmuso la a ɲɛda bɛ tile o don musoba ɲɛda fujunnen bɛ ale yɛrɛ kazimun a falen bɛ funun na a b'i dogo min la a ka maaw ɲɛ kabini fɛn na juguman fɔli la a ye o sira o bɛna nisɔndiya bɛɛ ni denmuso wolo min ye n'a tilara a bɛ tila k'i sigi k'i miiri a y'o misi ko yala a ka denmuso in minɛ dɔgɔya ma kɛ k'a to yen a ka balo aw min ye dusuhu walima ka taa cɔngɔ bɔgɔ la k'a faga bɔgɔ la a b'i sigi denmuso min mun kɛ o tuma n k'a to yen a ka balo wa walima n ka taa n k'a ta ka taa a b'a ba bolo ka taa dingɛ sen ka taa a don dingɛ dɔ ka cɛn buguri kan. Ala ko cogo di naamu tiɲɛ don sa a ma fɛn cɛjuguyara ni kafiru ye nin ci n'a fɔra e ye k'i ye denmuso sɔrɔ o bɛ ka go ye e k'a fɔ ko denmuso ye Ala ta ye. Masalu sawi ntalenjugu o bɛ maaw ye maa minnu tɛ limaniya ni lahara don ye. Walilayi masalu ntalen ye Ala ta ye lahala min ntalen kɔrɔtɔ ye jumɛn ye? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa huwa ala ale y'a wuli masaya ka masaya kɔnɔ a ka kiri bɛnnen don a ka baara rɔ. A mana kɛ n'Alahu taala tun bɛ adamadenw minɛ n'u ka tɔɲɔni sababu ye u b'a la kuta min kɛ n'a kun b'u n'u ye min dabbatin a ko tɛna bagan kelen to dugukolo kɔrɔ nka sa yuakhiruhum Ala bɛ adamadenw yakaru ka taa tijali de ma musamma min kɛ tɔgɔ wele fɛn ye i bɛ Ala kuta min kan k'a kɛ n'i y'a dabila a banna i ye hɛrɛ sɔrɔ n'i m'a dabila sa a b'a kɛ bana y'i la o bana i taamatɔ ni ɲɛnɛji tɛ tila i la fɛn dɔ bɛ tila i la. Allahu akbar. Mami ni manto minnu ka tijali nana la yasa olu tɛ makɔnɔni kɛ lɛri kelen na ka bɔ o ma o tɛ bila a ɲɛ. Kafiru ye fɛn kɛ Ala ta ye fɛn min ka d'u min ka go yɛrɛ ni ye denmuso man d'u ye i ka fanga kɔnɔ i maa wɛrɛ ka jɛ fanga la o man d'u ye i ka ciden dɔgɔyali o man d'u ye n'u ye maa ci o t'a fɛ o ka dɔgɔya Ala dun b'a ka cidenw ci a bɛ ka cidenw nini ka kun bɛɛ Ala ko cogo di kafiru nɛnkun bɛ makutuli kɛ alikadiba nkalon na annal husna k'a fɔ alijinɛ k'o b'olu ye naamu tiɲɛ don anna lahum naara jahanama tasuma de b'u ɲɛ wa annahum i k'a dɔn olu mufratuna olu ka totɔ ye jahanama kɔnɔ n ye n kali ni Ala ye wallahi anw masa ye kira caman ci ka taa manton caman ma ka ko ye Muhamadu ɲɛ sɛtanɛ ye masirili kɛ manton ninnu ɲɛ o ka baara jugu la a kɛra u ɲɛna ko ɲuman dɔw ye kiraw nkalontigiya sɛtanɛ ale de ye kafiru teri ye bi don in na diɲɛrɔya lasira bɛ kafiru ye ale ye min bɛ maa dimi alikiyama don anw masa ma jiginni kɛ ale ye cɛ Muhamadu ma kuranɛ la illa f'an y'a jigi de litubayyina alladhi i ka se ka fɛn walawala maaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ f'i ye fɛn min na kuranɛ kɛra kanan ye kuranɛ kɛra hinɛ ye liqawmin maaw ye yu'minuna maa minnu bɛ limaniya kamanagan masa ma an ali ji jigin ka bɔ san nɔ Ala ye dugukolo ɲɛnamaya ni ji ye dugukolo salen kɔ i k'a dɔn kabako bɛɛ fɛ da ka dugucogo dugukolo sanji jigicogo la dugukolo ka ni dugukolo binw falen cogo kabako b'a la maaw ye yasma'una maa minnu waajuli mɛn ni minɛ ni ka mɛnni ye i k'a dɔn waajuli bɛ lakuma aw silamɛw ye sokɔnɔbaganw na anw masa bɛ aw lamɛn kabini fɛn na n bɛ bagan ninnu kɔnɔ a bɛ bɔ furu cɛ ani jeli cɛ an b'aw lamɛn nɔnɔ la nɔnɔ min jɛlen bɛ a tɛmɛ a tɛmɛ ngano ka di saribe na a min b'aw da kɔnɔ aw sara dɛ a bɛ bɔ furu ni jeli de cɛ Allahu akbar kabini yiri ntamaro denw na ani rezen denw na tattakhiduna sakaran sulimafɛn a b'o minɛ kabini yiriden ninnu na a bɛ garisɛgɛ minɛ a la hasanan min cɛ ka ɲi n'a b'o dun a k'a dɔn kabako bɛɛ ntamaro den cogo la kabako b'a la maaw ye yaqiluna maa minnu bɛ hakili sɔrɔ ya Muhamadu i ma ye wahayi kɛ ka taa diden ma a ko diden ma i ka minɛni kɛ kabini kuluw la o ye o taa so minɛ i ka don o kɔnɔ yiri yɛrɛ fana la i ka so minɛ ye i ka so minɛ fɛn na yarusu aw bɛ ŋunu minnu da i ye taa so minɛ olu la o n'i ye so sɔrɔ tuma min dumuni kɛ kungo kɔnɔ yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen na n'i y'o kɛ i ka tila ka don sobilara i ma ye sira min don i kɔrɔ i ka don o siratigɛw fɛ alakaw ni sira ninnu kololen b'i ye yakhruju sharabu miniji bɛ bɔ diden kɔnɔ alakaw ni o miniji nɔɔniya fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔ i fan dɔ finnen bɛ dɔ bilennen bɛ shifa basi bɛ di la linnasi maaw ye bana bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn kabako bɛɛ diden kalan cogo la ani diden ka di dilan la ani di bɛ nafa ɲɛ cogo min kabako b'o la maaw ye yatafakkaruna maa minnu bɛ waajuli minɛ o y'a sɔrɔ n'a minɛ olu u y'a dilan ka ban ayiwa an ka taa Allahu ta'ala ala de ye aw da o tɛmɛnen kɔ ala bɛna aw ni minɛ mɔgɔ ba aw adamadenw denw na yɔrɔ o b'o lasegin ka taa si la nagasilen ma likay mun kosɔn la ya'lama shay'an a kana na taa foyi dɔn dɔɔnin tɛmɛnen kɔ i ka dɔn Allahu ta'ala ala de ye dɔɔnin masa ye kadirun se masa don sadaqa Allahu mawlana wa وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو اعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الله تعالى أو أدمد النفس يا دوكا في الرزق جزيلا نفلتي بولا فانتم بولا مساجد بولا ما مرلين بولا فما الذين مومك وبلو ويما منهم مسلمان ديانو أمتي يولمك وقرزة سيمباي على ما فانك ملكت ايمانه كنمولي فمنهم مرا ولو وبلا جرينك في ولو كجون سواء بكا في وكنفلنا يجهدون إلى أدمتهم من نقلك الله تعالى كان ألا جعل أزواجنا لا يفرمزوك أو أدمتهم أبو أو يركونا وجعل بنين على الدنيا شامن لكم أو ما من أزواجكم وفرمزولا أي مودين شامن دوما على أو أدمتهم جرزك من الطيبات كبد فندمون دولا يلا كافر بالمنيا بالباطل من قالوا إنه يجوي وبكافرية بنعمة الله إن الله وهم ولتلتري يكفرون وبكافرية بنعمة الله إن الله تعالى كالنعمة ويعبدون ما كافروا بسنبتوا من دون الله إنما كان الله تعالى فمن مرا ويه وسامول إنه يسجن عليه فمن تجد مرويه كبد كل إنه يكون ذنبني شيئا فيدنلنا والله جو فما تزكى سانجي ناتي جو فما تزكى نيوفالي وتزكى بيمفالي الحمد لله. لا أسلم لك سانجي شرون غيا ما زي ترى قولني يوم من الساعة كايرانا كاتشام بامبلو أيوة أنا نتومين كما بنالا وكاين هري سيارة فوجة وأنا من جت من كل كل دبالة. الله أكبر. أو أدمدهم كانن تلونغشي لله كدار لكوني على نيوينو جوي إن الله يقول الله تعالى يعلم ولا بعدهم كفن يوان تعالى أو أدمدهم دون لا تعلمون أو تودون على إن تلونغشي بنا أو يه نمودو جونغرو دي jɔn ni jɔn maralen ye jɔn in fanga tɛ se ni foyi den kelen ka se t'a ye fɛn t'a bolo yɔrɔ o ni maa ka kan wa anw masa ye hɔrɔnkɛ min garisɛgɛ ka bɔ an yɔrɔ garisɛgɛ la a sanna ni garisɛgɛ minnu cɛ ka ɲi hɔrɔnkɛ in a bɛ saraka bɔ a ka nafolo sɔrɔlen in na a bɛ saraka bɔ ala dogo la ani bangeni na a b'i yɛlɛma yɛlɛma a ka nafolo la cogo min ka d'a ye hali ye sawi yala ni fila bɛ se ka dama kɛ wa o ko tan naani saba tile o bɛ Alahu taala ye bɛlɛ o kuma bila kafiri sɔ caman bɛ yen olu t'a dɔn k'a fɔ o bɛ jo min bato ko lafiya bɛna sɔrɔ u fɛ n'o sababu ye o bannen kɔ Alahu taala ye ntalen wɛrɛ da o ye cɛ fila ye cɛ kelen o ye bobo ye kabini ala y'a da a wolola bobo don la y'a fanga tɛ se foyi den kelen nka a tɛ se ka maa la faamuya maa tɛ se k'a la faamuya ale a dununtirinama don a matigi kɛ ka maa na a ka kotigi kan yɔrɔ a ye nama yɔrɔ o yɔrɔ n'u y'a ci ka taa ye ka taa ci la a tɛ segin ka bɔ yen bi xayirin ni hɛrɛ ye wa yala o bobo in bɛ se ka damakɛɲɛ wa ani maa min yamuru a b'a fɔ mɔgɔw ma a ye nin kɛ i ka hɛrɛ bɛ nin na nin to yen i ka tɔɔrɔ bɛ nin na a bɛ mɔgɔw yamaru ni tilennenya ye wa a tigilama a bɛ siratigɛ kan mustaqimi min ye siraba tilennen ye mumini ye fɔlɔ ye kafiri mankutu ye. Allahu akbar. Sankolo wolonfila ko dogolen ye Ala ta ye. Dugumakolo wolonfila ko dogolen ye Ala. I kun i ɲɛ tu i ɲɛ yɛlɛ. Allahu akbar. Awɔ walima i k'a dɔn i k'a fɔ ko alijama ko a ka surun ka tɛmɛ ɲɛtugu ni ɲɛ yɛlɛ kan. Allahu taala kadirun ala ye se masa ye. Ɲɛfɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Kamanagan masa ala ye aw bɔ aw baw dɛbɛ kɔnɔ aw tɛ foyi dɔn n'a kelen kelen bɛ wolo don min tɛ foyi dɔn i wolola don min tɛ foyi dɔn min b'a fɔ k'ale bɛ dɔ fɔ ala kira ma han wolo don nalen n'ala tun ma ɲɛ i ma han i bɛ sa dɔrɔn. Mɛlɛkɛw b'a dɔn dɔw b'a an tɛ nin to yen a ka sa a la ko a b'a to yen a ka na a bɛna a yɛrɛ dama dɔn diɲɛ in kɔnɔ ne ala ka diɲɛ a bɛna balo k'a yɛrɛ dama dɔn a kɔnɔ ni ala kira ye min a bɛ tila k'o fana sani a ka sa. Allahu akbar. A ye ɲɛna yeli d'aw ma dusukun d'aw ma a dɔrɔ aw tashkuruna aw na se ka barika da Alahu taala ye. Maîtriser i seri ɲɛ la i y'o maîtriser dusukun in fila bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ f'i ma don dɔ la ko karamɔgɔkɛ a bɛ f'i ma don dɔ la ko patron. Allahu akbar. Awalam yaraw yala kafiriw bɛ se ka filɛli kɛ wa ka taa kɔnɔ ma musakharatin ala kaw ni kɔnɔ kɛra kolofɛn ye sankolo kɛrɛw fɛ a bɛ ani o si giriman na ala ye minɛn da aw ma la n'o ye tapiw ni kasaw ye kasadulokiw ye a ye damu d'aw ma b'aw damu n'o ye ni ka taa tubanin ci n'i ye min dilan san'a ka kɔrɔ na min kɔrɔla bɛ nege bɔ i la. Allahu akbar. Ala ja'ala wilalan ala ye sumaw kɛ aw adamadenw ye mimma kabini fɛn na a ye fɛn min da a ye kulu da ka suma k'a la a ye yiri da ka suma k'a la an bɛ so jɔ a ye suma k'a la ala de ye suma don a la n'a y'a diya suma t'a la so n'a kun ye ala diya n mana so jɔ suma t'a la don a kɔrɔ tile b'i kan. Allahu akbar. Allahu taala ye sow kɛ aw ye kabini kulu la n'o ye kuluwow ye a bɛ don o kɔnɔ. Ala ye duloki di lakum aw ma taqikum duloki min b'aw tanga alihara funteni gɛlɛn ni sumaya la a ye fini duloki wɛrɛw d'aw ma taqikum min b'aw tanga ba'sakum aw ka kɛlɛ aw ka kɛlɛ gɛlɛnw tɔɔrɔ la n'o ye nɛgɛ dulokiw ye. Bon n'a ye min fɔ i b'a sɔrɔ kɛnɛkan ta b'a la sokɔnɔ ta b'a la kɛnɛkan ta b'a la sokɔnɔ ta b'a la i bɛ nɛgɛ duloki dilan u bɛ giletw dilan ka kisɛ kunbɛn n'a ye o y'a kɛnɛkan ta ye o ye gilet ye sokɔnɔ ta ye jumɛn o y'ale ala tɔgɔ dɔn i b'o baara a b'o banamini i ni kisɛ cɛ minnu b'a dɔn olu dalen b'a la u b'a baara kɛ minnu limaniyalen bɛ n'a ye minnu dalen t'a la hali n'u y'a sɛbɛnnen ye u bɛ tila k'a lagosi n'i y'o lagosi n'i y'o kelen don i kan na k'i bɛ fɛn kunbɛn kisɛ b'i sɔsɔ a y'o dilan k'o dalilu dɔw da hali an ka fɔlɔ bamanan dɔw tun bɛ yen ka dalilu dɔw d'u ma o bɛ sigi duloki dilan i ye n'u y'a dilan i ye i b'a don i kan na n'i y'a don i kan na ni marifa ko cayi yɔrɔ min kɔrɔ nɔgɔya kelen o bɛ jigin fo ka taa fo ka fo ka n'i sen tafara kan. A bɛ ten o caman bɛ o caman bɛ ala ka jɔn bolo. Allahu akbar. Allahu taala b'a ka nɛɛma tiimɛ aw adamadenw ma nin cogo in de la la'allakum ko aw adamadenw tuslimun a n'a yɛrɛ kun di Allahu taala kelen bɛɛ ma. Ya Muhammadu n'u y'i kɔdin ka bɔ silamɛya ma fa innamal balagh innama kira laseli o de b'i kan almubinu min bangenen bɛ. Wallahi makan kafiriw bɛ ala ka nɛɛma dɔ fiɲɛ O tɛmɛnen kɔ u bɛ tila k'a nakari kafiri sɔn caman bɛ yen kafirun olu kɛra fitiriwalenbaw ye e ka don ko suma shahidan n'anw masa bɛna seere kunu ka bɔ mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na n'o ye mantɔn ka nabi ɲuman ye o tɛmɛnen kɔ u tɛ jɛ lilazina maaw ma maa minnu kafiriyara olu ma kɛ n'u b'u jalakili ɲini ka bɔ ayiwa a ye nin kelen to yen sa a kuma bila fɔlɔ n ka na diɲɛ la a ye nin kelen to yen a ka n bila ka na diɲɛ la n tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o tɛ kɛ ye tuma min ni maaw ye yeli kɛ maa minnu y'u yɛrɛ tɔɲɔ ni kafiriya ye n'u ɲɛ dara lazaba kan wala yukhaffafu o tɛ lazaba fɛngɛya anhum ka bɔ olu ma olu yɛrɛ ma kɛ yunzaruna k'u ɲɛna filɛ ni tuubi ye bana min ni maaw ye yeli kɛ maa minnu ye filankafoya kɛ n'u y'u ka jow ye alikiyama don sɛtanɛw ye alikiyama don kafiriw b'a fɔ ya anw ma ni sɛtanɛ minnu filɛ olu de y'anw jɛɲɔgɔnw ye jɛɲɔgɔn minnu anw kun kɛra an bɛ minnu wele min dunika n'a ma kɛ ni Alahu taala ye n'o kɛra fa alqaw salama alqaw qawla qawla ni fa alqaw salama bɛɛ ye kelen fa alqaw qawla n'o kɛra sɛtanɛw fana kɔrɔbɔ fili ka taa kafiriw ma sɛtanɛw b'a bolo u b'a fɔ u batobagaw ma k'i k'a dɔn aw kafiriw lakazibun aw ye nkalontigɛbaga m'anw bato alqaw salama n'o kɛra yɔrɔ min kafiri bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ kundi fili ka taa Alahu taala ma nin don in na fɛn bɛɛ lajɛlen tununna ka bɔ kafiriw ma kɛra yaftarun nkalon min tigɛ k'a fɔ jow ye Ala ye k'o bɛ se ka sɔrɔ donni k'u ye maa minnu kafiriyara n'u ye mɔgɔw kumaniya Ala ka diinɛ sira donni ma anw masa y'o kafiri siraw jiidi lasaba la kafiriya lasaba sanfɛ kafiriya lasaba b'a dama n'o banna lasaba wɛrɛ de sɔrɔ ka d'u ma u ye mɔgɔ minnu lafilili min kɛ o lasaba fara kafiriya lasaba maga tɛ ko la i bɛ don n'o ye jahanama de kɔnɔ i tɛ bɔ Allahu akbar bima ni fɛn ye kanu kɛra yufsiduna u bɛ maaw la tiɲɛni min kɛ ka bɔ limaniya ma e ka don ko suma shahidan n'anw masa bɛ seere kunu fi kulli ummatin mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen cɛrɔ alayhim o seere min na seerew kan seere min b'u yɛrɛ ko ne la n'anw masa nana bi ka ne Muhamadu ye shahidan an y'i kɛ seere ye nin makan ninnu kan wa nazzalna alkitaba anw masa de ye kuranɛ jigin ale Muhamadu ma tibyanan kuranɛ kɛra walawalaninba ye likulli shay'in n ye fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ dɔ la kuranɛ kɛra kelen kelen bɛɛ lajɛlen walawalaninba ye wa hudan kuranɛ kɛra kalan ye wa rahmatan kuranɛ kɛra hinɛ ye o bushra nisɔndiya ye lilmuslimina silamɛw ye maa minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah inna Allah i k'a dɔn Alahu taala ya'muru Ala de bɛ mɔgɔw yamaru bil 'adli k'u ka tilen wal ihsani k'u ka ɲuman kɛ maaw ye wa ita'i dhil qurba Ala bɛ mɔgɔw yamaru k'u k'u balima surunw sɔn k'u balima surunw sinji tugu wa yanha Ala de bɛ mɔgɔw fataniya 'anil fahsha'i ka bɔ kojuguw kɛli ma n'o ye jɛnɛya ye wal munkari ani ka bɔ kɔngow kɛli ma sariya la n'o ye kafiriya ye wal baghi ani maaw ka bɔ tɔɲɔni ma Ala bɛ mɔgɔw fataniya ka bɔ o ma ya'idukum ya'idukum Ala bɛ aw waaju n'o ye la'allakum a dɔrɔ aw tadhakkaruna aw na se ka waajuli minɛ nin fɛn wɔɔrɔ de ye adamaden ka diɲɛ ɲana i bolo wa nin de bɛ diɲɛ tiɲɛ i bolo fɛn wɔɔrɔ saba a fɔlɔfɔlɔ ye ka tilen i tilenna miliyɔn min de cɛrɔ bɛ da i la i tilenna miliyɔn min de cɛrɔ olu bɛ k'i fɛ i mana tilen miliyɔn min de cɛrɔ olu bɛ sa i nɔfɛ n'i tilenna sarama la ani tubabu nana waati min ka n'a sɔrɔ alo ale tilenna Ala ye a ma tilen tubabu ye dɛ a ma tilen tubabu ye a tilenna Ala de ye ka tilen Ala ye jumɛn Ala ko k'i ka min kɛ i k'o kɛ a ko i ka min to i k'o to o de ye ka tilen Ala ye n'i bɛ min kɛ i k'a kɛ Ala kama o kɛlen tubabu y'a faamuya. Muritani dɔnnibagaba dɔ de ko a ko sɔnna dɔ y'a ɲininka ko sɔnna a ma lakila a ko ne ma kelen mun f'i ye a ko a wasara ye kɔrɔta la tɔw ni banni min kɛra a la tɔw ni tɔw tɛ ban maa min b'a a jugu kɛ a tɛ ban o la n'i y'a banto ye mɔgɔ mɔgɔ la a bɛ diinɛ min kɛ i t'o kan a bɛ diinɛ min kɛ i bɛ se ka maaw lamuru a ma. Bon tubabu tali ni sɔgɔma la ye an 41 o ni sisan cɛ n'i sigi a lajɛ don o don dɔ de bɛ fara jama kan don o don dɔ de bɛ fara kaso kan ka taa fɛ. Alahu akibaru wa ko bon ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ɲa mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ k'i fɛ mɔgɔw mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ɲa mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ k'i fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i sinji sɔn i wolola maa min sɔrɔ n'i ye ɲuman k'olu ye maa tɛ se ka dangan karila o ɲɛna n'i y'a ye ko mɔgɔ bɔra kɔ kan ka na karisa sɔrɔ a ka so dɔnnibaga don walima waritigi don u y'a ci ka tila k'i kɔ don ka taa foyi ma bɔ a rɔ i b'a fɔ k'o ka kan n'a ye o ka kan n'a ye n'o tɛ e ɲan'i faso ma ka hɛrɛ k'u ye faso b'o dɔn ni maa maa nana fɔ la k'u bɛna fɛn k'e la san'a k'e sɔrɔ a y'a sɔrɔ ko ni faso tɔw sara ka ban bon nin fɛn saba in tile n'i tilenna i bɛ denmisɛnnin gurupu min cɛ olu bɛ k'i fɛ tile n'i tilenna i bɛ cɛkɔrɔba gurupu min cɛ olu bɛ k'i fɛ tile i bɛ musow ni denmisɛn minnu cɛ olu bɛ k'i fɛ ɲa mɔgɔw ma i ka mɔgɔw sɔn mɔgɔw ni bɛ k'i fɛ ayiwa sara. N'Allahu ta'ala ka layidu ye idza tuma min n'a ye layidu ta aw ni maaw cɛ a ye lifu don a la ahatum n'a kun ye lifu kun t'a la k'a kɛ ni lifu kun t'a k'a kɛ ahatum ye sisan ahatum de fɔra yan sisan ni ni mɔgɔ mɔgɔ ye layidu ta ɲɔgɔn fɛ o ye mun fɔ ala ye ale ye dɔ ta i ye e yɛrɛ fana ye dɔ ta a ye a ka layidu dafa ɔ n'a fɔ i k'i ye layidu min ta sa mɔgɔ i tɛ i yɛrɛ ka hinɛ bɛɛ la ni maa min ye juguya ta k'i sɛgɛrɛ layidu t'i ni maa cɛ n'a ka bɛna juguya dɔrɔn i bɛ i yɛrɛ bɛ juguya ta k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ parce que ni maa ma ye layidu ta ka layidu tiɲɛ layidu ka gɛlɛn ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan an ka taa wala tankudu aw silamɛw kana warakali kɛ a mana kalili minnu siri a kana kalilu waraka kalilu gɛlɛyalen kɔfɛ faqad ja'altumullah baati aw yɛrɛ ye Allahu ta'ala kɛ a ye ala kɛ sanga ye alaykum aw ma ko ala ye seere ye i y'o min fɔ ka ban i hakili t'o la nka layidu de i bɛ tila kana k'a ta ka tiɲɛ bilen ni ala kɛ seere dɔ to ala kɔfɛ n'i ko to ala bɔtɔ don a tigi k'a bɛ janfa la ala b'i kisi o ye yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah layidu b'i ni maa minnu cɛ ne ye layidu in tɛmɛ n'olu ko k'u b'i janfa dɔrɔn ala b'i wasa Allahu akbar an ka taa inna Allah ka dɔn Allahu ta'ala ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn taf'aluna aw bɛ fɛn min baara la b'a kalama wala takunu aw silamɛw kana kɛ kallati i n'a fɔ ma kallati i n'a fɔ muso cogo naqadat ghazlaha naqadat naqadat muso min y'a ka warakali kɛ ghazlaha a ka gese paratalen a y'a waraka min ba'di quwwatin gese gese mɔnen kɔfɛ a paratalen kɔ k'a mɔ ankasan ni quwwati ni gese ni gise n'a muso y'a a parasa ko ɲa i b'a saba tɛ tigɛ muso ni fale tɛ kelen ye fale ma o ma fugan ka mɔ gise de fugara ka mɔ gise o bɛ kɛ bajuru ye fale o bɛ kɛ dola ye tɛtigɛ ye o tuma toujours ni fini min dilanlen bɛ n'a gise fugalen bɛ k'a mɔ an ka farafin birifini ninnu o de kosɔn a ka di maa caman o de kosɔn ka kasange ye parce que a fugalen bɛ k'a mɔ koɲuman ni dɔ in machine de b'o dilan min dun ala jɔnw de b'o dilan muso minnu dalen bɛ ala la olu de b'o dilan hali ni kafiri muso y'a dilan sa i y'a faamuya i b'a sɔrɔ limaniya dɔ bɛ kafiri muso la ka taa ala ma o tɛ cɛ la kosɛbɛ ɔ o de ko ni muso kɛra naloma ye n'a wolola a mana jigin yɔrɔ n'a mana kɔnɔ ta ni kɔnɔ kɔrɔ binna kɔrɔbaya la muso kekun dɔ ɲini n'i y'o sɔrɔ i b'a fɔ ko bɔn den dɔ bɛ n bolo n bɛna a d'i ma i bɛ sin d'a ma ka sɔrɔ i muso ma jigin fɔlɔ n'a jiginna n'a ye sin kun fɔlɔ ye den ma dɔrɔn i b'a tɔ bɔsi a la a sin kun fɔlɔ a b'o min n'a y'o min i b'a tɔ bɔsi a la n'i y'a tɔ bɔsi a la i bɛ t'o di muso kekun dɔ ma o k'a lamɔ ko muso naloma de wa o bɛ cogo di o bɛ dɔn cogo di la ilaha illallah n'a i furumuso min nalolen bɛ b'o dɔn min ka kɛ i b'o dɔn ni muso naloma ye sin di den ma dɔrɔn fo ka taa dabɔli ma mɛ i den bɛ a bɛ nalo dɔrɔn Allahu akbar an kaasan warakalla tattakhizuna aymanakum n'a b'a ka kaliluw minɛ sakalan k'o kɛ sokɔnɔ dɔnfɛn ye bainakum a yɛrɛ gansan ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye layidu ta nin tɛ bi i farala olu kan i nana sa jamakulu wɛrɛw ye fanga b'olu la i b'a fɔ a cɛ ne farala minnu kan fangaba t'o la han ne bɛ n ka guwa bɔ k'a dɔn ka guwa la n bɛna taa fara karisaw kan a ko ala ko k'a kan'o kɛ an takuna ummatun ni nin min f'i ye n'i m'a kɔrɔ dɔn a kɔrɔ ye jumɛn ye an takuna ummatun o de manton dɔ kɛ iya o manton sina ariba o jidilen bɛ ka tɛmɛ i tun bɛ min na kan i don dɔw ka dɔw fɛ u ka faso kɔnɔ i ka fɔ ko bɛ dilan ye i taara jamakulu wɛrɛ ye n'olu ka ca fangaba b'o la k'olu ye dɔrɔn k'a fɔ ko a ninnu ka ca ni ye ka nin bɔrɔtɔ ka taa fara olu kan ala ko k'aw kan'o kɛ. إنما يبلوكم الله إنما لباو جربي به نلهدو دفليه ويبينن على بانغنغ لكم أويه يوم القيامة القيامة ولا يبينن والله على بن بانغنغ أويه القيامة ما بنا كنتم أو كرا تختلفون أبي يوسف في جمنك من الليل كنيلا ولو شاء الله نا كنيا الله تعالى جاء على كوبا وآدم الدوم بك أمة من دنيا واحدة من دنيا كببل الدين كلنا نكون يا جاك ولكن نسوا ما جميع جاء يذل من على بمال اللفلي يشاء مما من لفلي يا جاء ويهدي من ما كان يشاء مما من كان يا جاء ولا تسألون والله وبنا أو آدم الدنيا قال قيامة أما كوفما كنتم أو كيرا تعملون بارا وبارنا باك جنيا بنينا ناكلين بلا بارا وبارا لسه ما سيرت وجنا في المون ده يمين بقرلين ملكه بن عباس كلا بن نفعل كلا دم الدنيا أسر موتى دم في المهم يفهم كده وبن عباس يكمل إيه إذا نتلا نوصل هيجي هذا كاميرا هذا كم من بتاع نوصل كنا كنا وبن عباس نوبورينا يقول حلاوية بوم بتشوفنا القيامة دون بتيجي يوم يوم سجن تتمسرس نيت تتمسك يا درم وأنا في الومبو إيه جروب من جرى هذا قرآن كلامنا يمين جرى لا إله إلا الله مين يوم مين يبيله I dali i banabagatɔ dalen bɛ i bɛ sigira la i bɛ yɛlɛ ni gurupu minnu bɛ yen n'o ye tiɲɛnikɛlaw n'i farala olu kan ka taa walifɛnw fɛnw ye ka baara juguw kɛ n'i y'o ye dɔrɔn dusu bɛ kasi. Allahu akbar. ولا تتخذوا أيمانكم n bɛ jara seere da aw silamɛw ye a kana a ka kalilu minɛ k'o kɛ dundunfɛn ye bayinakum aw ni ɲɔgɔn cɛ tazilla ni maa min ci ye i mana layidu ta ninnu bolo bi n'o m'i jɛ i b'a bɔrɔtɔ ka taa layidu ta ninnu bolo ni maa min ci y'o ye tazilla qadamun e sentigɛ bɛna cɛrɛntɛ بعد ثبوتها sentigɛ sabatilen kɔfɛ dɛ وتذوقوا n'a y'o kɛ a bɛna nɛnɛni kɛ asuwa lazaba la bima sadattum ni masari don bima sadattum a ye mɔgɔw kumaniyali min kɛ an sabilillahi ka bɔ Alahu taala ka siraba donni ma ولكم عذاب lazaba b'aw ye azimun lazaba min n'o ka bon ولا تشتروا sabula tashtaru aw silamɛw kana mafalenni kɛ samanan sɔngɔ la bihadillahi n'Ala ka layidu ye قليلا sɔngɔ min n'o ka dɔgɔ إنما inda Allah inna fɛn min b'a la yɔrɔ kabini baraji la o fɛn sɛnɛ o de hɛrɛlen bɛ aw ye n'aw kɛra ta'lamuna n'aw b'o dɔn ما عندكم maa fɛn min indakum fɛn min bɛ aw adamadenw yɔrɔ kabini diɲɛ la ينفد nin bɛna ban pewu don dɔ la fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ ban a bɛ ban n'e ma ban k'a to a bɛ ban k'i to walima a bɛ ban ɲɔgɔn fɛ an y'o dɔw ye o an ye dɔw ye u ye den minnu sɔrɔ n'u ka nafolo u wulila k'a k'u bɛɛ don avion kɔnɔ k'u bɛ taa avion minɛ n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ faga hali si kelen ma to a kɔfɛ hali si kelen ma to a kɔfɛ. Allahu akbar. Wa ma ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Ni geribuden de ye sisan e nana nin kuma ta o bɛɛ kan e y'a bila jire i y'a faamuya walima e Amadu Jɛma i ye wajuli la mɔgɔ dɔw ye wajuli jar'u ye o ye wari dɔ bɔ k'a d'i ma o wari mana don i bolo sani i k'a bila i ka juba kɔnɔ i b'a fɔ ko ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi yaati baqi nin tɛ wa i tɛ baqi fɔ dɛ i b'a fɔ yaati i b'a fɔ i b'a bila i ka juba kɔnɔ dɔ wɛrɛ bɛ na sisan o bɛ bɛn kɛ kuran dilanlen bɛ k'a joli ni min yɔrɔ min ka di i b'o ta ala ye jumɛn fɔ a ko fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu a bɛɛ y'a la o ma i bɛ taa wajuli yɔrɔ la i bɛ taa wajuli lamɛn n'i y'a lamɛn i yɛrɛ b'a lajɛ min da ka di i la n'o ka ɲi ma i bɛ tugu o kɔ k'o bi ko o b'ale ala bɔ kelen tɛ sɔrɔ dɔrɔn kuranɛ y'ale ka baara kɛ n'a ye n'i ye mumini i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi yati Allahi. Kureshi y'a fɔ aw ye kɛnɛ in kan an ka sigi a kan parce que ala ko kɛnɛ ma wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin fo waajuli kɛ jaa don waajuli bɛ mu'miniw nafa Kureshi y'a fɔ an ye fɛn o fɛn ni fɛn fɔlɔ dir'i ma sisan maa nan'i sigi n sɔrɔ a ye dalaji 1000 d'i ma kan'a fili gosi dɛ i b'a fɔ i b'a fɔ bisimila i b'a fɔ inna fatahna laka n'o fɔlɔ b'o bila i kun inna fatahna laka i b'o bila i kun n'o y'i kɔ don dɔrɔn dɔ bɛ na o bɛna dɔ wɛrɛ d'i ma n'o di i b'a fɔ inna fatahna laka fatahan i b'o bila i kun n'o y'i kɔ don o mana taa dɔ bɛ na n'o b'a fɔ o bɛna dɔ wɛrɛ d'i ma n'o min i b'a fɔ inna fatahna laka fatahan mubinan ni min wɛrɛ nana tun i b'a daminɛ inna fatahna la tun ayi o kɔni ni m'o dabila a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de ɔ a ye nin fila mɛn ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi yati. Allahu akbar wa ma fɛn min inda Allah fɛn min bɛ Ala yɔrɔ baaqin o ye to fɛn ye bada bada. Wala yajziyanna alladhina Ala bɛna ni alikiyama don ye min kosɔn a ka maaw sara sabaru maa minnu sabalila ka layidu dafa a b'o sara o sara dafalen na ni fɛn na ɲuman ye kanu o kɛra yamalun o bɛ fɛn min baara o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ baara ɲuman na baara ɲuman kɛbaga kɛra cɛ ye wa walima baara ɲuman kɛbaga kɛra muso de ye alihala ma i bɛ baara ɲuman in kɛ tuma min mu'minun i dalen bɛ Alahu taala la wallahi anw masa bɛ tigilama ɲɛnamaya ɲɛnamaya la tayyibatan ɲɛnamaya min ka timi n'a ka di wallahi an bɛna olu sara ajrahum la sara dafalen na ni fɛn na ɲuman ye kanu kɛra ya'malun o bɛ fɛn min baara mami qara'atal qur'ana silamɛkɛ n'i ye kuranɛ kalanni laɲini i ka tanga ɲini kɛ billahi ni Alahu taala ye ko sɛtanɛ tɔɔrɔ ma arrajim min kɛra farala kɛlen fɛn ye i bɛna kuranɛ kalan tuma a'udhu billahi minash shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim ni bisimilahi ma kalan kun ye suran kun don bisimilahi rahmani kalan ni suran kun tɛ i b'i sagoya rɔ n'a y'i ja bisimilahi rahmani rahim fɔ n'a y'i ja bisimilahi to yen i bɛna kuranɛ kalan o waati o waati a'udhu billahi minash shaitani rajim suran kun bɛ ko bisimilahi rahmani rahim o de kosɔn sariyatigiw y'a daga nafila seli n'i b'a kɛ hali tarawiha n'i b'a seli ni mɔgɔw ye n'i ye Allahu akbar fɔ dɔrɔn i bɛ a'udhu billahi minash shaitani rajim i bɛ bisimilahi rahmani rahim o tuma i bɛ sɔrɔ ka fatiha kalan n'i ye fatiha kalan sura min bɛ yen ni su ni bisimilahi rahmani rahim b'a la i bɛ bisimilahi ta ka fara n'a ye Allahu akbar jeli k'a kɔni Ala k'a n'a sara ala tɛ jabaden ma. Innahu i k'a dɔn ko ɲɛ laysa sultanun dalilu tɛ lahu sɛtanɛ bolo ala alladhina aw ka amanu maa minnu limaniyara ni Alahu taala ye n'u b'u wakali sɛmɛ ala rabbihim ka d'u ma ka sɛtanɛ tɛ se k'olu lasɔrɔ. Innama sultanuhu innama sɛtanɛ ka dalilu ala alladhina o bɛ maaw de kan yatawallawnahu maa minnu bɛ bisi sɛtanɛ la walladhina maa minnu hum olu tigɛtigi mushrikun maa minnu kɛra filankafo ye bihi ni Alahu taala ye sɛtanɛ bolo dɔrɔn. Wa idha mana min badalna ayatan na anw masa ye kuran makana ayatin na anw masa ye kuran aya dɔ ma falen makana ayatin ka bila don nɔrɔ nin ye nasifu ni mansuhu ye sa a karantɔ y'i bolo nin ye han maa min t'a ju dɔn o ka taa fɔ e ye ko nasifu ni mansuhu tɛ kuranɛ la e yɛrɛ k'i tulo ma don o kɔrɔ. Nasifu ni mansuhu bɛ kuranɛ na nasifu ni mansuhu bɛ hadisa la hadisa la fɛn dɔ tun bɛ yen a filɛ kɛ n bɛ min f'i ye n bɛ min f'i ye o ye jumɛn ye silamɛya daminɛ tuma kira ko fiyewu seli wagati bɛɛ silamɛya daminɛ tuma i tun bɛ se ka seli lansara selilen kɔ i tun bɛ se ka nafila kɛ lansara selilen kɔ i tun bɛ se ka nafila kɛ a kɛra wagati la silamɛya daminɛ tuma musa nasi yɔrɔ dɔ la aw ko k'a dabila a min tun bɛ seli n bɛn'o de f'i ye lansara selilen kɔ minnu bɛ don misiriw kɔnɔ n'u bɛ nafila seli k'u bɛ tahiyatul masjid kɛ minnu b'a f'i ye u bɛ alimami ye naani ye alimami ye naani ye alimami naani maliki hanafi hanbali shafi'i ni alimami naani ni n'olu ka sira tora maaw bɛ min kan o alimami naani na u tun b'a kɛ masakɛ ye nin fɔ min kɛ ko k'a dabila alimami tɔ saba in bɛɛ y'a dabila maliki y'a dabila hanafi y'a dabila shafi'i y'a dabila bon tɔ hanbali ye bon k'ale ye hadisa ye kaban ale kɔni b'a kɛ tɔ ale b'a kɛ ale ye hadisa ye kaban ale b'a kɛ ɔ o min fɔra sa bon saba in n'i tugur'u kɔ i bɛ sira jɛlen kan saba in bɛɛ y'a dabila N'a fɔra i ma diinɛ kɔnɔ ko nin kɛ, a kɛ. N'a fɔra i ma ko nin to yen, a fɔra ko ka min to yen, toli in de ka di Ala ye ka tɛmɛ kɛli ta kan, min bɛ kɛ kan. O de kosɔn tɔ saba in bɛɛ ye nin ta. O don Ala sago, o sagoya b'a la. Allahu akbar. Wallahu Ala alam. Ale de ye dɔnni masa ye. Bima ni fɛn ye, yunazzilu. A bɛ fɛn min jigin. Qalu Ni kuranɛ aya dɔ nabila dɔ nɔrɔ, kafiriw b'a fɔ.